Kokan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Burkina Faso kaw fɛ yen min ye tɔnjɛkulu minnu sigilen don fasodenw tɔgɔla ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an b'a fɔ ma ko association o 200 u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni cira sabula sɛbɛn t'u bolo tɔn tɛ lajɛ kɛ i n'a fɔ sariya ye yamaruya minnu d'u ma u y'a yira sa k'a fɔ ko nin tɔn ninnu caman kɔni bɛ yen bi u tɛ ka se k'u ka baara kɛ min ye Burkinakaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko jɛkulu bɛ yen jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen ni sɛbɛn b'u bolo n'u tɛ ka se ka baara kɛ u ka jamana kɔnɔ jɛ tɛna kɛ ka kɛ n'a ye tuguni u ka to yen ten dɔrɔn ko tɔn sɛbɛnw bɛ u bolo Kɔdiwarikaw olu ka kalata tɔnba n'o o ye u ka seni ye a bɛ fɔ o ma ko seyi olu y'a yira sa k'a fɔ k'u y'o filenkolon ci k'o daakolon ci min ye conseil des ministres yɛrɛ kibaruya in di u ka minisiri n'o ye Amadu Kulubali ye ale ye laseli kɛ kununko conseil des ministres baaraw bannen Egyptekaw olu fɛ yen min ye maaw ka sɔrɔ kɔni ko a dɔgɔyara kosɛbɛ ka kɛ ni gɛlɛya min bɛ yen kɛmɛ siradala sa 14 buruburu 9 a jiginna ka kɛ ni avril kalo in ale kɔnɔna ye k'a sɔrɔ mars kalo la sa sɔrɔ tun bɛ maaw bolo ka taa se fo 15 ma buruburu 2 ma u y'a yira sa k'a fɔ ko ni gɛlɛya in kɔni sɔrɔla min fɛ sa kɛlɛba min kɔni n'o kɛra ale ni tajiko gɛlɛya min kɛra ka kɛ ni Iran ale ni États-Unis ka kɛlɛ ye Tanzanie ale ni Kenya olu jɛra sa k'a yira k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ minnu kun sigilen n'u ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye douane ko ye saraliko la k'u y'o bɛɛ lajɛlen bɔ yen sabula bi degun bɛ yen jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in tɛ se ka to sen na yamaruya in taara taama senfɛ taama min ni Kenya jamanakuntigi William Ruto ni ale y'o kɛ Tanzanikaw fɛ yen u b'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ min kɔni kun sigilen don sa n'o ye saraliko ye douane ko ta nasira fɛ jamana fila in jɛra ka o wuli ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ Faransikaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na min ye taji ye kɛmɛ saradala 11 a jiginna ni o de ye sabula maaw kɛlen don k'u yɛrɛ minɛ taji tɛ ka se ka sɔrɔ ko nin kɔni y'a to sa min ye Faransikaw ye u y'u taabolo falen ka min ye dɔbɔ mɔbiliw bolili la ka taa yɛlɛma terrainw ale ni fɛn wɛrɛw la yaasa taji ko gɛlɛya min bɛ yen u bɛ se ka pan u kunna cogo min na u ka jamana minisiri bɛ sɔrɔ ko kunna ale y'o kibaruya di États-Unis kaw fɛ yen u ka jabɔ télévision soba min bɛ n'a fɔ ma ko CNN ale ɲɛmaa b'a ko ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a si to san 87 la maa kofɔlen sa ale yɛrɛ kɔni dɔnna kosɛbɛ sabula maa min don a nisɔn ka di nka bana o de y'a sɛgɛn kosɛbɛ n'o ye yɛrɛyɛrɛ bana ye yɛrɛyɛrɛ bana ni dusukundimi bana ni fasadimi kɔni ko o de y'a sɛgɛn kosɛbɛ nin waati laban in na a yɛrɛ tun tɛ bɔ kɛnɛma tuguni CNN a y'a sigi sen kan san 1980 san ka baara di denmisɛnninlakaw ma min ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu tun bɛ bɔ kunnafoni di kalanw na n'u tɛ se ka baara sɔrɔ a y'a sigi olu kama États-Unis kaw olu fɛ yen kɛnɛya ko ta nasira la sa maa 3 bɛ yen sa bana min bɛ sɔrɔ ni ɲinɛw walima toto n'olu y'i kin o bana cɛjugu sa ko kɔni yɛrɛ maa 3 la maa 3 min kɔni tun bɛ bato dɔ kɔnɔ bato min n'o bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kapuvarikaw fɛ yen k'i kunda min ye Hollande kan o la sa maa 3 in kɔni k'u y'u bɛɛ lajɛlen labɔ diɲɛ seleke naani kɛnɛyasoba fɛ sa ka taa u furakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na min ye fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sa jamana 3 in olu ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na n'o ye Espagne ye Pays-Bas ale ni Cap-Vert a yira sa k'a fɔ ko min kɔni ye ngilɛw ye u ko nin tɛ t'u fɛ yen dɛ n'u furakɛra ka ban u bɛ taa de tiɲɛ don bana in tɛ yɛlɛma maa fɛ sa nka u nana n'a ye cogo min na olu sirannen don a kɔlɔlɔ ɲɛ ni furakɛli banna diɲɛ seleke naani k'u ta ka taa n'u ye sifinw n'u minnu si ma san 17 sɔrɔ olu ka senandolati farafinna tɔgɔ la o kan ka taa kɛ Marokokaw fɛ yen baara bɛ daminɛ nin kalo in tile 13 ka taa bila juin kalo o tile 2 min ye ndolati min bɛ tulon daminɛ sa Tunisie ale ni Maroc olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan a bɛ taa ndolati tɛrɛ min na sa o tɔgɔ dalen don Prince Moulay Alassane na ni ala sɔnna a ma fala ye min ye halisa kɔkan kibaruyaw olu hukumu kɔnɔna na ye an b'a yira sa k'a fɔ Afrique du Sud kaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ min ye taji sɔngɔ bɛ ka yɛlɛli min kɛ nin ye olu na diyagoya ka dɔ fara u ka sɔngɔw kan o la sa min ye Sud-Africains ye u tun ye don min fɔ ko o tun ye kununko ye fɛɛrɛ fɔlɔw sigira sa taji kɔni bɛ yen nka dɔ faralen don a sɔngɔ kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na yaasa a kana tigɛ ka ban pewu o fɛɛrɛ min sigira sa ko min ye maa caman kɔni jɛra n'o ye sabula dugudenw bolo a sɔngɔ ka caya ka sɔrɔ o ka fisa ni a tɛ ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na an ka baabu kuncɛli la